Amado Sanayre Abi Mohoto Tigama Kusebe Abi Mohoto Tigama Ami Sirela Mohobe Willie Kenadoro Kafra for Jubia Kiraka Sanayre Omanga Keduni Mohobini and Domingo Sabla eti metri keme fla danyo nga Bamako ya ni masi misiri dojo lema bo o misiri jo sababu ye selidi o selidi la kira masana yele ni abi moko taw tigema sunani moko ya do dugo jabi min bala anika ala yere soro tigi o de bala Ola shuina duwawu atibi amba nyine ala fa anga jamana halbi ala ka bodi ga fa ambi fuli di na baka bema nyama koro dugutu ambi fuli di uma karcin meru ka fuli di berejele ma Mama say I resea and that's it. Me man and Damasimiba. Amani na ala fe ala ka best abudama. Ala ko ke kira buye kama solli ala rasuli. Ami tagani ni Allahu Ta'ala fe. Kabo shaytana toroma. Iblisa kodo ya Rabbi ala ka duana che. Now Nambore ambe sinzini Allahu Ta'ala to barkamay ala miye je neme la boletiye anilla haran neme kankare tiki bismillahir rahmanir rahim ala ka barkatu amin alhamdulillah jamana bi bo dige kono abi bo che abora kama parce que ni bana shidona bana fura yɛrɛ fana nana a tɔ ye dɔgɔtɔrɔw ka bana fura ta k'a k'a la an y'a fɔ aw ye Muhamadu Abdulayi Suwadu a mɔden dɔ tun bɛ kaliwa la Habibu Kan mɔden tora kaliwa la a fɔra ye ko a ka bɔ kana Konate fɛ yen ko Konate ka taga Aba Mangana kaburu la ko a tɔgɔ ye di Aba Mangana kaburu la ko ka taa dugawu kɛ Aba Mangana kɔ ye ani Muhamadu Abdulayi Suwadu kɔ ani Konate ka dugawu k'a yɛrɛ ye ani ka dugawu kɛ jamana ye ko n'an bɔra yen ko an ka taa dulotugu tun na n'o ye an yɛrɛ faso ye ko an ka kuranɛ kalan ye siɲɛ 113 ko n'o kɛra dɔrɔn ko Mali bɛ bɔ dingɛ kɔnɔ an balimakɛ Ala ka hɛrɛ k'an n'a ye sogo ye kabakoba de ye a ye sogo kɛ dɔrɔn a bolila ka taa ne fɛ yen yɔrɔ fila ma da bamanan na a bɛ ka kuma la kale a b'i kalila de ye k'ale kun t'a dɔn fiyewu ko maa ɲuman bɛ sɔrɔ bamananw fɛ an taara o ka so an ye dugawu min kɛ yen o minɛna an tɛmɛtɔ an donna Gundo Alimami fana fɛ yen parce que ale delila ka mɔgɔ dɔ fana ci an ma bɔbɔdugu in tɔgɔ ye di Maw ale ye dɔ ci an ma Maw ko kana fɔ Konate ye ko an ka Yaasi kalan ko Mali bɛ bɔ dingɛ kɔnɔ donc an tɛmɛtɔ tɛmɛna ye fɛ yen a ye dugawu kɛ a kaburu fana na maa ɲuman ko ye tiɲɛ ye dɛ ne nana n ye min ye o bɛ n bɔ mais bi Muhamadu Abdulayi Suwadu ne kun b'a ye sogo la fɔlɔ n kun b'a ye fɔlɔ mais bi seli fana selilen o ni lansara ni ɲɔgɔn cɛ n bɛ kira jɔyɔrɔ de la n galila Ala la
Nyai. Bayi Sunday. Nyai. Nye shekine jawara ye. A tɔgɔ ye di jawara terikɛ in tɔgɔ ye di joyilaka in tɔgɔ bɔra n kɔnɔ a Sulemani n ye Sulemani fana ye ka fara ni mɔgɔ a tɔgɔ ye di walijukɛ in kan jawara ko ne ma ko in bɛna bonya koyi ko an k'an jija ka kɔrɔna in kala ko a yɛrɛ jɔlen filɛ o kɛra bi o tuma na gɛlɛya si ti diɲɛ kɔnɔ ala bɛ dɛsɛ min na wa ala y'o de fɔ an ye fana wala zikrullahi akbar ko ala wele o yɛrɛ de ka bon o tuma na an ye cɛ ye ci fɔ an ɲɛna ko mɛ ko a saraka ye misi 7 an t'a fɛ mɔgɔ k'an dɛmɛ misi 7 la o yɛrɛ sɔrɔla ka ban yɛrɛ misi 7 sɔrɔla ka ban jara ye dɔ di an ma dɔgɔtɔrɔkɛ dɔ bɛ Kulikoro ale kun taara Tuna kaburu ziyara la ale ye dɔ di an ye kɔrɔnakalan daminɛ Tuna ne ye dɔ di ye a tɔ 4 ne ye wari bila ka taa so bi Bayi Sunday. mɛ an bɛ min ɲini mɔgɔw fɛ Usaz Tali e ni i ɲɔgɔnna caman maa kelen ko tɛ an bɛ kamana ganna kɛlɛko la mɔgɔ si lafiyalen tɛ si ma da si la hali ala ma taa dunan ni bɔrɛnin b'a bolo ka don i ka so i b'a f'u ye fɔlɔ de bɔbɔ kana na k'a kɔnɔ bon hakili sigi tɛ yen mɛ ni ala sɔnna n'o fɔra ɲɛna ko an ka kuranɛ kalan siɲɛ 113 bon anw dama tɛ se k'a kɛ o de la ko sɔgɔbaga in ma n ko n'a fɔra ko ka kuranɛ kalan a y'a dɔw fana fɔ mɛ ko a ka kalan Tuna ko a bɛ kɛ sunkalomakɔnɔ kɔnɔ tile 15 su n ko vraiment n'an ko an b'a bɛɛ kalan su kelen a bɛ gɛlɛya n ko yali an bɛ se ka taa daminɛ k'a tila mɔgɔw la min bɛ se k'o ka dɔ kɛ min b'i kaye o ka dɔ kalan min bɛ faransi hali ni kalanlen t'o bolo ye o ka kalanlenw fara ɲɔgɔn kan Mali la yan ka dɔ kalan minnu bɛ Ameriki u ka wariw ci ka na ka karamɔgɔw bilala ka dɔ kalan n ko yali o bɛ se ka kɛ wa a ko a bɛ se ka kɛ n ko tuma an bɛ taa Tuna ka taa datigɛ an taara datigɛ mɛ fɔ kɔrɔnɛ in ka ban ka kɛɲɛ ni sunkalomakɔnɔ tile 15 su ye o min bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko Lailatul Bara'a ale fana ye wajulu suba ye an bɛ to k'a kɛ masatɛrɛnin na yan mɛ maa ɲuman in ka sugo kosɔn an bɛna taa o kɛ jamana ka kɔrɔnajigi la Tuna o tuma an k'an jija bɛɛ ka se ka dɔ kɛ Konate ko tɛ dɛ ni Konate ko don ne t'a fɔ kɛnɛ kan anw yɛrɛ ye min don a la ka ban hali ni maa ko i b'an dɛmɛ a misi bɛɛ sanna ka ban nin ye n bani kɔrɔkɛ ye ale nana ni malo bɔrɛ 10 ye bi o t'a bannen Konate kumana mikoro la a mago bɛ saraka la nin y'a bannen misi 7 sɔrɔla an kan ka malo min kun ji kɛnɛ kan n bani kɔrɔkɛ nana n'o ye a ma ban ala k'an dɛmɛ wa jamana fura filɛ nin ye han hali jeliw aw tulo b'a la n'a bɔra yen a ye mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan n'a ye kɔrɔnɛ siɲɛ 1 kɛ a ye n wele k'a fɔ siɲɛ 1 de kɛra sisan u y'a daminɛ siɲɛ 15 ɲɔgɔnna sɔrɔla mɛ siɲɛ 113 de don en tout cas ko n'a kɛra ka ban dɔrɔn ko Mali gɛlɛya banna o tuma ala kan ka nin jira an na ten sa an b'a la ka basumalatu kala kalo o kalo ntɛnɛn laban an bɛ basumalatu 1,100,000 de kala ka caya a kun ye mun ye ko Mali ka basigi bon ni an b'o kɛ ala kama ni ala b'i kɔfilɛ a bɛ basigi ni sira min ye a b'o jira an na saraka ti ko denni ye kɔrɔnakala yɛrɛ ti denni ye
dugaw min fana b'a kɔnɔ o ti ko fitini ye o tuma na a don a bi bɛn sunkaloma kɔnɔ tile 15 su ma an b'a ɲini ala fɛ ala ka jamana basigi n'a ye ala k'an sago d'a ma ala ka barika don an ɲɛ na ala k'a don an kɔ la an bɛ siran min ɲɛ ala ka don an n'o cɛ su in na ye kira ka sanayɛlɛ de a ye aya dɔ kɔri an ye komi tali b'an bolo yan an bɛna tila ka o ɲininka aya in kɔrɔ la mamadu abulayi sɔɔdu kɔni bi ka taa 15 heures la satiri seli fana selilen sani lansara cɛ an n'a ka ɲɔgɔn ye kɔnɔna na a ko wara fa anahu makanan aliya tali tulo b'a la ko wara fa anahu makanan aliya a ko ani si la dɔn si la dɔn kɔni bon ne m'a tɔ faamu bilen talibiya ne kɔni ye mɔgɔ bila ka taa si la dɔn bɔ bɛ ni bɛ mini k'o bila ka aya in sɛbɛn ne ko min k'o la ne fana ɲinɛna k'o to so tali bɛna tila ka an bilasira ni aya nin ye suko de don mɛ an kɔni b'a dɔn kɔrɔta de don ni ye aya in kɔrɔ lajɛ wara fa anahu makanan aliya ko an y'a kɔrɔta yɔrɔ la yɔrɔ min kɔrɔtalen don kojugu a tɔ min bɛ yen kɔfɛ an bɛna mikoro d'a ma ala ka laban ye ko question dɔw b'aw bolo wa Bien parler en bambara, mais pas français. Ouais. Vous avez compris? Su in na ka bon kojugu. Su in na ye alakira ka sanayɛlɛ kɛ. Arajaba kalo tile 27 ko su de. Seli dira alakira ma su in na. Kira bɔra Maka. Taara Beitul Maqdis a ye jogo fila kɛ ni ɲuman bɛɛ lajɛlen o jogo fila bannen kɔ alakira ni Jibirila yɛrɛ la kuma kuntala surunya kama kira surunyana ala la kɛ na ka Kaaba kaw Sayid Awal a tun ka suru ala la ka tɛmɛ kalakisɛ n'a da kan ye ala ko alakira ma ko sani tuuta Muhammadu min ka di i ye a ɲini ni ala fɛ b'a kɛ kira ye fɛn caman ɲini ala fɛ sanayɛlɛ in bolila fɛn damadɔ kan ala yɛrɛ ni ala kira cɛ ko a bolila o kan kira yɛrɛ Muhammadu yɛrɛ kunkan ko a bolila o kan Muhammadu mandenw kunkan ko a bolila o de kan o la kira mandenw kunkan ko ye jumɛn ye seli waati 50 dira u ma Mamadu n'i nana i b'a f'i mandenw ye ko seli waati 50 k'a kɛ tile kɔnɔ Rasulu sallallahu alaihi wasallam mɔgɔ dɔ ka surun mɔgɔ dɔ la mɛ i t'a minɛ cogo dɔn kira kun ka surun ala la kojugu mɛ ala kira kun tɛ ala minɛ cogo dɔn kira Musa de kun b'a dɔn o kɔrɔ ye di mɔgɔ min ka di mɔgɔ ye tuma dɔ la fɛn dɔ la a tigi bi siran mɛ n'i ko a ma cɛ e de ka d'a ye sa t'a f'a ye a bi dɔ bɔ a la donc a tigi bi taa a yɛrɛ ka kanu jira kanu in kosɔn dɔ bi bɔ a la o la Musa ko kira ma ko i ni ala ye ɲɔgɔn ye a ko a ye ɲɔgɔn ye ko an baro la kosɛbɛ ko a yɛrɛ kanu di ko n ka n'o di mandenw ma k'o ye jumɛn ye ko seli 50 ala kira kɔntanenba Musa ko a ma ko Muhamadu a ko 50 ka ca dɛ a ko
tita fo ala yi kwa ka do bona akwa ni bole ko ala koro musa ko ta kwa biso ikadayo kira sigira ala ko akara tukuti ko vraiment ba fe ka do bona ala ko bonni duru bona atoy binani duru atara tukuni musa ko ka sigi ayi tani ka sigi kete ala yi dogo selila ka do bona kabni binani duru do fa kira binani kana ke bisaba ni duru ka ke silwati bisaba kana mugani duru mugata fa to tora duru yi asigira musa ko che halbi ni ngachane ako mbi maro yasa kira masiki tuni odi silwati ke duru yi me mogo ni ya duru sili abi sebe di kuyi bi duru dike donc o seli dira kira ma ni shuina de la shuina e dugo jabi dombaye ambi dugo ke anga jamana e o kira sekito ala ye ladilika do dama ako Muhammadu ni tara iba fo mogo ye ku jandunga dula me kira ko ala ma ko dube bolode ala ko nga dubi e ko ka duye ditme akoni ka duye fanda ka duye ko fo yoro ti mogo mina fioni ni ala te ko ni dugo kolo ka mogo yo tonyo ni ala mi nga here be bo dugukolo donc tonyo bi anka ni kemedo bi korondo ni turu o bi soro simbolika sebi mami ni ka simboli fandaka kunfo yoro ti fama mi na fodo ba fo nyato alama na toro alama o manoko de otumana bishu ina kabo ni amboraya amanji jambi na flaseli ibi jogo flake ire ka hami glali kama parce que ne bo defo mo ye ka chaya jela tike manoko de bang yoro la sizoni la mo de be para jurutike ni fatura ibi do kaburu la bigini pelo de bi blasira donc nega flani nyogon je hereti fo mo mi ala wele wala ibi jogo flake fatia kalalen ko fe sura minga di bo daka ni claro la jogo flala ni tahiyya ka salam bla astaghfirullah ibo ke shekeme ka soli ke kira ka shekeme allahumma salli ala imamil mursalin bishuina de ode dara ala kira toko ay jogo flake ni kira wiye zilzala mu misil kono o kuma o farla toko ka ko kira ka almami allahumma salli ala imamil mursalin ibiji jabi ninge shekeme fla shekeme saba ani tan saba kema saba tan saba o shifuru ye ko debe bora ala yoro el aunu min allah o shifuru de kema saba tan saba ni ake o ladro bi tege ja ala yi mana ni ko mi ala boke no geleri ma jogo flake sura min la no ma ni claro la ka tahiyya ke ka salam bla astaghfirullah shekeme ibi soli ke kira ka shekeme ibi soli ke tege ja iba fo ala mbi ma ni kanu nyogo ma fla ka nyogo ni gundo yi ibse ka ni wolo go mananga na ala mbi ma ni kanu nyogo ma fla ka nyogo ni gundo yi kanu nyogo ma fla ngi dale nyonga gundo mi mbola e ko ibse ka la kalide ka do bi fo e million ngelen to soro de o kuma ala mbi ma ni kanu nyogo ma fla ka nyogo ni gundo yi e kane karsa mago kla ay sawarna ci se fiyo no ko magla ala ka here kan ni ala kira horma yi salli ala rasul ya ko ko to kana a ci se da wuri bi chaya de ba mana ka kandiyo ni bi gabo go muru tira ko foga wajulu ke to kana unda na ko chama bla de kerefe uka kado be konjibi kan saba ani to ka ni ne mi fo juma eri fitini kono ni ba fo to kana ni ba fo kamara ni ba fo kamara da ne dimina ne ko mango mo ti binga be ki to tiri safi ko se ka fo to kana Baye Soude! J'ai coulé là, donc non, c'est pas comme ça on dit. On dit tout dit tout au Canada. Ok, moi dit tout dit ça avec les binga. Ok.
akuma kɔrɔ ye jumɛn ye an bɛ ɲɔgɔn kɛlɛ wahabiya ko ni wahandanko la mɛ n'an ma se lahara a gundo tɛ si dɔn kuma kɔrɔ de y'o ye mɔgɔ t'i to jiri sanfɛ k'i bin k'a mɛn n'i binna de i bɛ sɔrɔ k'a mɛn ala ka limaniya d'a ma na n'an bɔra yen an bɛ kisi ni nɛɛmɛ ɲini Alahu Taala fɛ ala ka ji di an ko di Muhamadu ma na Alahu Taala ko sanuya bɛ ala ye ala min ye a ka kira sɔrɔ taama minal masjidil harami ka bɔ alikaba la ila masjidil aqsa ka taa baitul maqdis la ni ala ye barika kɛ misiri min kɛrɛ daw la o kɔrɔ ye di ɲuman 2024 a caman su dolen don o yɔrɔ la baitul maqdis la o de ye barika ye olu nabi ɲumanw de ye barika don ye ala ye hɛrɛ caman k'u ye maaba minnu bɛ yen olu kosɔn na ala ko n ye nin kɛ tari ka n ka kabako caman jira ala kira la kira ye kabako caman kɛ a ye jogo 2 kɛ ni kiraw ye a bɔtɔ la k'a bɛ taa u taara se yɔrɔ dɔ la Beitul Lahami Jibrila ko i jɔ i ka jogo 2 kɛ a ye jogo 2 k'o yɔrɔ la a ko Jibrila ma nin yɔrɔ jumɛn ye Jibrila ko a ma ko kira Isa bangera yan e y'a faamu wa ala ye kabako yɔrɔw jira ala kira la ka taa nin b'a jira e ni ne bɛɛ la ko yɔrɔ ka fisa yɔrɔ ye ma ka fisa ma ye a ye maabaw bonya tali bɔra ka kuma min fɔ c'est-à-dire ala y'o de fɔ an ye kɔrɔna na ko ni ne ala b'a fɛ ka yɔrɔ o yɔrɔ halaki iza aradna an nuhlika qaryatan amarna mutra fiha fa fasaku fiha ni ne ala b'a fɛ ka bɔnɛ jigi yɔrɔ o yɔrɔ kan n b'a ɲɛmɔgɔw bila ka yaada u bɛ kɔmɔgɔw to u bɛ cɛni se cɛri fan bɛɛ fɛ n'o kɛra ni ala b'u halaki a y'a fɔ cogo min na ŋana tɛ to mali kɔnɔ yan bilen bɛɛ dɔgɔyara mɛ ɲaro karamɔgɔ a juruya bɛ yan hali bi ɲaro karamɔgɔ taara sigi dugu min na n'a bɛ fɔ a ma ko ɲaro dunankɛ nana u taara sigiyɔrɔ d'a ma dugu fan wɛrɛ fɛ a y'i sigilen to o yɔrɔ la a tɛ taa misiri la a tɛ taa jamako la a tɛ gɛrɛ mɔgɔ la a kelen b'a ka kungodanni na kungo kɔnɔ ye ɲarokaw murutira e ko nin ye dunan jumɛn ye e kabini a nana a tɛ taa ka kungo yɔrɔ si la o tuma a bɛ ɲɔgɔn na wa o y'a sɔrɔ karamɔgɔ dɔ bɛ yen ayi o b'i ni suɲɛ ala kɔ de n'o ko i bɛ sini fajiri bɛn lahara i bɛ sɔn ka